alhamdulillah ñina akan ko ñina ka tama salonga bo singalo ina marché te to ko aga fsa doni parce que ñina prix kan ko salon prix alhamdulillah bo salon huma fere ke beni mo wal makaylo sanfe mais ñina minum be gatte de am bo chama fere ke ta bo bolla waro fanambe olu bise ke men binan ke men bidruma olu ye minon to manendo pew bara fo ite minona wala wo cogo de la sinon alhamdulillah mse ka waje ina minanw prix kan ko salon minanw prix a gɛlɛya ka ca parce que an yɛrɛ b'a dɔw bɛ taa ta ka tigɛ foro kɔnɔ an b'a tigɛ olu bolo yan awɔ an bɛ fana b'a tigɛ k'an débrouiller ka dɔrɔmɛ 5 ɲini an fɛ n'an min sa 5 20 a b'o feere 4 20 n'an min feere 100 70 a b'o feere 1 5 5 an fana b'o débrouiller de la tɔnɔ kɔni dɔrɔmɛ 5 5 tɔnɔ de don n'i min sa 5 20 i b'a feere 4 20 a sunkalo ka wusa parce que sundɔnɔ a ka di sundɔnɔ ye kosɛbɛ o b'a san suntigɛ kama bon jaba a bɛ ka nɔgɔya dɔɔni sisan parce que a tun bɛ 100 yɔrɔ la a nana fo 70 na sisan bon an bɛ taa se seli kalo ma yɔrɔ a sɔngɔ ta 50 la bon an bɛ yɛrɛ min na sisan salon ɲaman y'a sɔrɔ 40 yɔrɔ la bon donc o b'a jira k'a ka gɛlɛn ɲinɛ ni salon ye san bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ an kɔni ɲinɛ sunkalo in kɔni jama de gɛlɛyara dɔɔni ɲinɛ malo kɔni ka nɔgɔ malo ma gɛlɛn malo ka nɔgɔ yɛrɛ de bon bi kɔni alhamdulillah avant sunkalo cɛ an kɔni ma compter engrais 65 mais sunkalo kɔni donnen kɔni bon bi an bɛ k'a di 80 engrais ka di 80 dɔw bɛ k'a di 85 ne yɛrɛ kɔni bɛ ka n ta di 80 voilà o kɔrɔ ye jumɛn ye bon o ye gɛlɛya de ye o gɛlɛya kɔni bɔra Sikaso de parce que minɛn bɛ ta yɔrɔ min na n'a gɛlɛyara yen nɔ wajibi don an minnu b'a feere an fana bɛ dɔ fara a kan transport ko bɛ sen na bon a gɛlɛya a ju bɛɛ kɔni de bɔra minɛn ta yɔrɔ de la bon salon pondeur tun bɛ sɔrɔcogo nɔgɔya bɛɛ lajɛlen na an bɛ don sunkalo kɔnɔ waati min na salon sunkalo tile 10 fɔlɔ an y'o bɛɛ kɛ 65 ninnu ni 60 ni 55 na mais a commencera ka na se laylatul kadiri ma dɔrɔn compteur gɛlɛyara o bɛɛ ye commerçants fana sen bi o la quoi o yɔrɔ ninnu fana commerçants sen bi o la salon kɔnɔ a tun bɛ sɔrɔ ka caya yɛrɛ ka tɛmɛ ɲinan kan a bon an kɔni bɛ yan sugu an bɛ débrouiller la bibi in na parce que sugu kɔni a tɛ i n'a fɔ kɔrɔlen mais ka d'a kan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ sisan bon a prix fana an kɔni bolo yan nɔ da bɛɛ b'a la 20 denw b'an bolo yan nɔ tantaw bɛ yan hali 5 ni min nana ko 5 o b'an bolo an kɔni an ka laɲini tɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ko an fana bɛ fini sugu dɔw kɛ dumunifɛnw na bɛɛ ka dɛsɛ k'a san ni min kɔni nana anw fɛ yan a ka ca Ala fɛ i b'i bɛrɛmata sɔrɔ gɛlɛya kɔni o tɛ ban la parce que n'i ma place ɲɛnama sɔrɔ a ka gɛlɛn baara ka gɛlɛn voilà bon wagati bɛɛ dɔ bɛ na a bɛ tan bon an yɛrɛ bɛ yan nɔ tan an bɛ carré kɔnɔna de la et puis ne ye sira ta dɔɔni fana dɔ b'anw na dɔ bɛ tɛmɛ sennaw fana na quoi donc mais comme an bɛɛ ye fasodenw ye n'an ye jɛra ka an bolo di ɲɔgɔn ma donc a ka ca Ala fɛ bɛɛ b'i ka sɔrɔta sɔrɔ quoi bon ne kɔni bɛ Yirimajɔ sugu la yan nɔ yanni min mago bɛ lemuru la o bɛ se ka na n'Ala sɔnna ma n'i nana an tɛ tiɲɛ a la mais n bɛ kelen fana fɔ jamanadenw ye gɛlɛyaba an ka dɔ bɔ a la quoi an ka fɛnw nɔgɔya ɲɔgɔn ma bɛɛ bɛ se ka dun ka fa sɔrɔ cogo min na.